مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام. بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا حبيب إله العالمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لا جبو أمبوفو نسلام يا كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا دين برو حكم كنا لا دين برو ني ويجي مكاينا بقولي كسكر موما أنيك كرمو بسم الله ولا سك برو كني ويدينا كنا فندولا أمي أنا كوديفوار جمانا تعمولا حلبي bi ani an karamɔgɔ ba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ min Sheikh Abdul Qadir Dumbiya diinɛ baarakɛla don lakalanikɛla don sɛgɛsɛgɛlikɛla don diinɛ baara hukumu kɔnɔna la wa a ka baaraw fana jɛlen don bɛnnen don diinɛ baara ma sɔrɔsiya milieu la ani n'o ye kankɔnɔnaw ye diinɛ baara minnu bɛ yen nɔ a ka baara ɲɛsinnen don o fana ma. Ambassadeur de la paix fana don au titre de la Fédération internationale interreligieux pour la recherche de la paix dans le monde ani diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ a ka baara a y'o fana ambassadeur de la paix wa conseil de sage min fana bɛ yen jamiyatu ahlul beyti Côte d'Ivoire o ma dɔn ani jɔyɔrɔ caman wɛrɛw bɛ a la diinɛ baara la an n'ale de bɛna jɛ ka baro kɛ bi diinɛ kunnafoni dɔw la nka yanni an ka don an ka baro kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An karamɔgɔ bi an y'a ye e yɛrɛ ka baaraw kɔnɔna la jɔyɔrɔw caman b'i bolo diinɛ baaraw kɔnɔna la nka i ka jɔyɔrɔ la belebele dɔ ye i ye ambassadeur de la paix n'o ye bɛn ciden ye diɲɛ kɔnɔ diinɛw ka bɛn ɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ hali diinɛ minnu tɛ kelen ye u bɛ se ka sigi ka bɛn cogo min na u bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ jamana kelen kɔnɔ sigida kelen na cogoya min na. An ka ɲininkali ye min ye an bɛ fɛ ka i ka baro k'a ɲɛ min kan o ye diinɛ yɛrɛ bɛ se ka diinɛ mɔgɔw bɛ se ka balo ɲɔgɔn fɛ diinɛ kɔnɔ cogo di hali n'aw ka diinɛw tɛ kelen ye. Ustaz kan i ye ɲininkali min kɛ n na sisan a diyara n ye o tuma na n bɛ Alahu Taala tando kabantugu ka kisi ni nɛɛma ɲini ka kɛ kiraba Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka so dongow n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ tugula a ka baara sira kan fo ka taa se yawmul kiyama ma. I ye ɲininkali min fɔ ɲininkali diyara n ye parce que a ɲɛ b'a la diɲɛ kɔnɔ bi bɛnbaliya ka siya fɛn min kɔnɔ ka caya o de ye diinɛ ye parce que diinɛ ma faamu. Diinɛ yɛrɛ n'i y'a filɛ fɛn tɛ yen mɔgɔ bolo bɛ se ka maga fɛn min na parce que ce n'est pas une matière, ce n'est pas physique. A bɛ fɔ diinɛ de ma c'est un concept. Kuma dɔ don a fɔla parce que depuis an bɛ yen mɔgɔ si ma deli ka diinɛ tagatɔ ye mɔgɔ si ma deli ka ye ko diinɛ filɛ nin ye a ye nin o tɛ yen mais a bɛ fɔ karisa olu de bɛ diinɛ karisa kan donc o b'a yira n na diinɛ ka faamuya yɛrɛ mɔgɔw bolo a ma faamuya kosɛbɛ ban o de kosɔn na bɛnbaliya cayala. Donc an bɛ diinɛ yɛrɛ fɔ an bɛ se k'a fɔ diinɛ définition bɛ se k'a fɔ diinɛ tɛ dɔwɛrɛ ye adamadenw ka bɛnkan ka baara kɛ ni Alahu Taala ka kumakan ye walasa fili min bɛ se ka don ka adamadenya kɔnɔna ani miiriya jugu bɛ se ka don ka adamadenya kɔnɔna u bɛ se k'o bɔ yen. Diinɛ a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw kɛ kelen ye hali n'a kɛla ka sɔrɔ a sigidaw tɛ kelen ye a ka couleurs tɛ kelen ye a ka yeli yɛrɛ tɛ kelen ye a ka kanw tɛ kelen ye mais diinɛ de b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. N'i y'a filɛ yahudiyaw a bɛ fɔ o ma ko nansaraw bɛ chrétiens ani anw silamɛw o b'a fɔ anw de ma ko almuwahidun ko minnu bɛ tawhidi diinɛ kan minnu ko Ala ye kelen pe. Mais sisan n'i ye misiri filɛ ni seliwela ye seli wele mɔgɔ mɔgɔ n'i ye silamɛ ye i bɛ taa misiri de la an tɛna mɔgɔ ka couleur filɛ mɔgɔ ka kabila tɛ ɲininkala ka don misiri kɔnɔna carte d'identité ko tɛ yen an bɛɛ bɛ taa fara ɲɔgɔn kan o soba nin kɔnɔna ko an bɛ sujudi bɛ Ala ye
donc o b'a yira k'a fɔ ala ye foroba fɛn de ye bon dina sera ka faamuya nin cogo la an b'a ye foyi tɛ se ka dina yɛrɛ sabati fo hadamadenw ka jogo o de kama ni an bɛ dina kuma fɔ f'an ye kuma jogo de kan fɔlɔ parce que n'i ye kuranna kalan ala bɛna fɔ de bisimilahi rahmani rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin ko jɔn de bɛ se ka kuma ɲuman fɔ ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ a mɔgɔɲɔgɔnw wele ka na ala sira kan mais weleli dɔrɔn tɛ dɛ wa amila salihan ale yɛrɛ bɛ baara ɲuman kɛ mɔgɔw b'ale yela jogo ɲuman kan u bɛ se ka tagamasiri ta sisan k'a fɔ ko wallahi nin bɛ sira min kan nin ye ala ka sira de ye maintenant n'a ye baara ɲuman kɛ sisan a bɛ se ka waso sisan k'a fɔ k'ale ye silamɛ de ye donc silamɛya yɛrɛ kɔrɔ bɛ di mɔgɔ min k'i yɛrɛ kolo ka di ala ma donc n'an dun b'a filɛ sisan an bɛna fɔ kira minnu tɛmɛna o bɛɛ tun ye silamɛ de ye mais anw yɛrɛ le ka définition kɔnɔna an bɛna fɔ ko mamadu ko o ye sila silamɛw ma mamadu cila bɛɛ le ma n'i y'a filɛ n'i ye madina yɛrɛ constitution filɛ an bɛ se k'o faamu ala kana ka madina constitution fɔ ka kabilaw kɛ kelen ye kabantu hali yahudiya kabila minnu tun bɛ yen k'a fɔ aw kabila karisa ni karisa aw ye aw ka balimaya kɛ kelen ye parce que aw de bɛ sira kelen kan kabantu ka nansaraw fana ta kɛ ten mais ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jɔn ka hukumu kɔnɔna ala kana mamadu ka hukumu kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam bon kan min yɛrɛ kabako bɛ anw na bi mɔgɔ dɔw de bɛ ala minɛ tuguni ka o dina kumakan ta min ye silamɛya ye ka tiɲɛni kɛ n'a ye ka taa mɔgɔ dɔw faga mazabu ko kama ka taa mɔgɔ dɔw faga tariko kama bon o n'a ɲɔgɔnnaw an bɛna ye nin tɛ ala kɛra ka sira ye nin tɛ ala yɛrɛ ka sira ye donc n'an ka bɛ dina baro fɔ dina tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a nana de ka na hadamadenw kanda dɔw de kama ala b'a fɔ kuranna kɔnɔ la yanhakumullahu alladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabaruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina ko mɔgɔ mɔgɔ n'a ka tɔɔrɔya ma se i ma sigida la a ka tɔɔrɔya ma se i ma i ka dina kɔnɔna o ma aw gbɛn ka bɔ aw ka sow kɔnɔna k'o tuma a ye adamadenya kɛ n'olugu ye a ye kɛ mɔgɔ ladilibaga ye ni olugu ye a kana tiɲɛni kɛ o ala kelen bɛna fɔ kuranna kɔnɔ tuguni inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan ala bɛ adamadenw yamaruya fɛn ɲuman de la al adl k'an ye ladiliya kɛ ka tilen dugukolo nin kan an kana dan sago wal ihsan an ye ɲuman kɛ donc dina nana nin de kama ala kɛra muhamadu alayhi salatu wasalam a ma yahudiyaw kantigɛ a ma kerecɛnw kun ci hali bolisɔnna minnu tun bɛ maka a ma dɔw kun ci o la donc a jugu de kɛra sababu ye dina nin sela ka sabati o kuranna kelen de kɔnɔ tuguni ala bɛ n'a fɔ ko muhamadu law kunta fazan ghaliza n'a kɛra e muhamadu tun ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ni a ka ko ka gbɛlɛn mɔgɔ ni gbɛlɛn mɔgɔw tun tɛna gbɛrɛ la bɛɛ tun bɛ bori fa dɔn ina hawlik bɛɛ tun bɛ bɔ i kɛrɛfɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ donc o b'a yira o muhamadu alayhi salatu wasalam a jogo de kosɔn dina nin sela ka sabati donc an bɛ min fɔ sisan wajulukɛlaw ye surtout anw minnu bɛ dina baro kɛ an k'an ye silamɛ ye an y'an jija an ye bolo fara tɔ ninnu fana kalan k'o dɔn parce que o ye anw ka baara de ye anw kan k'o de kɛ a kɛra mali o a kɛra côte d'Ivoire a kɛra burkina o a kɛra jamana sugu sugu ye sa i bɛ taa sɔrɔ anw ka jamana ninnu kɔnɔ dina wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen min n'an tɛ kelen ye sira wɛrɛ bɛ yen min n'an ta tɛ kelen ye a bɛ se ka kɛ a bɛɛ bɔra asulu kelen na mais adamadenw nana faran kɔfɛ mais fɛn ɲuman de b'a to sababu an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn o de ye fɔ an ye ɲɔgɔn kalan o de kosɔn ala b'a fɔ kuranna kɔnɔ ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu a ye ɲɔgɔn dɔn je prends le cas avec Mali ta Mali ye silamɛdugu kɔrɔba de ye i bɛ Tɔnbukutu filɛ mɔgɔw bɛ bɔ arabu jamanaw kan hali bi ka na recherche kɛ Tɔnbukutu mɔgɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na recherche kɛ Tɔnbukutu parce que
ni k'a filɛ Mali yɛrɛ ka silamɛya ka kɔrɔ ni arabu jamana caman ta ye. Et puis farafina anw farafin de kan ka lɔn ko diinɛ tɛ arabu ko tɛ, diinɛ tɛ siya ko ye. Parce que ni diinɛ kun ye arabu ko dɔrɔn ye, Ala kira kun tɛ na silamɛ fɔlɔ minnu n'olu ye hijira kɛ, n ko hijira fɔlɔ kɛra farafina de. Bon hijira kɔrɔ bɛ di ka bɔ kafiri jamana kan ka taa silamɛ jamana kan. I m'a ye o de ye arabukan yɛrɛ a kɔrɔ de b'o ye o. Donc o b'a yira k'a fɔ ja Éthiopie diinɛ kun bɛ yen. Donc o b'a yira fɛnɛ Ala kira cila kun mun kama ko kana diinɛw de fara ɲɔgɔn kan walasa an ye se ka ɲɔgɔn nɔli ta arafu. Mais kan mais min bɛ anw kɔnɔna fili bi o de ye silamɛ caman de b'a miiri k'a fɔ anw farafin ye kɔmɔgɔ de ye diinɛ nin na. K'a sɔrɔ n'i do ka tariku filɛ mɔgɔw kɔnna ka seli Éthiopie yan k'a sɔrɔ Madina mɔgɔ seli kun tɛ yen. Parce que silamɛ fɔlɔ minnu nana o nana ni silamɛya de ye yan farafinna Éthiopie kɔnɔna ka na silamɛya di mɔgɔw ma. Fo o lon kama Najasi yɛrɛ a ɲɛbɔla silamɛya nin fɛ kuma minnu fɔla a kɔnɔna a ko walahi ni ale ka masaya charge kun tɛ ale kun bɛ wuli ka taa Muhamadu sen jɔse ko bawo a bɛ diinɛ min kan ko Nabi Isa ka diinɛ dɔ don. Bon nin bɛɛ kɛla tariku kɔnɔna. Donc o de kama anw ka baara ka hadamadenw bɛn kelen ma. Surtout an bɛ nin kuma fɔ anw yɛrɛ fɛ yan Côte d'Ivoire kɔnɔ an b'a fɔ fɛnɛ Mali fɛnɛ na hadamaden ka ɲɛnamaya tɛ se ka sabati ni bɛn tɛ yen. Tu sais ko min bɛ kɛla Mali la ko min bɛ kɛla Côte d'Ivoire a bɛ kɛ jamana wɛrɛ Niger fɛn Nigéria nugu bɛɛ la ni Cameroun nugu a b'an tɔɔrɔ parce que mɔgɔw bɛ tulonkɛ la ni diinɛ ye ka o mɔgɔ ɲɔgɔn faga o man ɲi. Mais ni diinɛ kun kan ka faamu an bɛ hadamadenya yɛrɛ faamu fɔlɔ. Ala ko wala karamna bani adama an ka hadamaden bonya. O hadamaden bonya kosɔn fɛn fɛn bɛ dugukolo kan bi kan ko valeur b'a la Ala ma valeur don la dɛ hadamaden de ka valeur don a la. Parce que Ala tala ka sanu dan sanu bɛ ka kɔrɔ kan jama bɛ ka kɔrɔ mais jɔn de ka valeur don sanu na hadamaden. O hadamaden kelen fɛnɛ bɛ se ka valeur bɔ sanu na. N'a nana fɔ sa ko sanu tɛ sanu valeur ta sanu bɛ bin kɛ. N'an ko jama ko valeur t'a la jama bɛ bin. Donc ni hadamaden bɛ se ka valeur don fɛn wɛrɛ la o mun kosɔn an tɛ se ka valeur don an yɛrɛ la. Donc diinɛ le nana ko ka valeur di hadamaden ma. Donc nin ye welekan nin bila nin bɛ jɔn de ma silamɛw bɛɛ i kɛla tagabolo ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn bɛn fɛn kelen min na o de ye kuranɛ ye. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Al-i'tisam o ye fɛn jumɛn ye n'an k'an b'a fɔ ihtisam yɛrɛ kɔrɔ bɛ di o ka bori ka taga i yɛrɛ dogo yɔrɔ dɔ la minal isma mais anw b'a tafsir la k'an ye ɲɔgɔn minɛ c'est vrai ɲɔgɔn minɛ don mais o kɔrɔ de ye hadamaden se ka ɲɛnamaya kɛ fɔ fɛn dɔ de ye kɛ yen i ka ɲɛnamaya kɔnɔna i bɛ se ka baara kɛ ni min ye donc k'an bɛ ɲɔgɔn minɛ ni Ala ka kumakan kelen ni wala tafarraqu k'an kana faran a bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ siya wɛrɛw bɛ yen mais an bɛ hadamaden de ye o de kama Badara Ali Seydina Ali Amirul Muminin alayhi salam Ala ka kisi n'a ka nɛɛma b'a ye a ye kuma dɔ fɔ Nahjul Balaga kɔnɔna a ka kumakan surunw na a ko hadamaden i kɛra mɔgɔ sugu ye khalitun nasa mukhalatatan adamadenya kɛ ni mɔgɔw ye wa in mutum ma'aha baqaw alaykum ko adamadenya kɛ ni mɔgɔw ye siya woloma ko an y'o dabila hali diinɛ woloma ko an y'o dabila adamadenya kɔnɔna mais ni b'a ka diinɛ kɛ a b'a ka diinɛ kɛ mais sigida la an bɛɛ ye adamaden ko don n'an ka adamadenya kɛ ni mɔgɔ ye n'an bɛnna n'an tɛ yen don min na n'an sala o mɔgɔ kelenw de bɛna kasi an ye a ko wa in ishtum n'an balola o cɛ ma tahannaw ilaykum o bɛ hinɛ anw na donc o de kama sigida la n'an bɛ fɛ jamanaw ye bɛn jamanaw ye diya an k'an ka sigi an minnu ko an bɛ diinɛ baara kɛ an k'an ka kuma ka welekan lase diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ma min ye ka jogo dilan parce que an bɛ ko la dugukolo kan c'est vrai latigɛ bɛ yen dɛ
mais ala ko inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim n'anw ka jamana ninnu bɛ fɛ k'an bɛ ɲasuma fɛn bɛ kɛ sababu ye ka ɲasuma ladon an ka jamanaw kɔnɔ an y'o baara kɛ parce que ala tɛna an yɛlɛma tant que ni yɛlɛmali ma diya an yɛrɛ ye donc ala ka yɛlɛmani ye mun ye f'an ye baara kɛ ni ala ka kumakan ye ala dun tɛ fɛ hadamadenw bɛ fara fara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni mɔgɔ tun kan k'a ka jugu kun ci k'a ka jugu faga mais ala tun bɛ sitana faga mɛnna kan sitana bɛ yen a bɛ se ka kɛ hadamadenw aw ka miiriyaw tɛ se ka kɛ kelen ye mais o ma dabɔ ɲɔgɔn faga kama o donc an b'o wele kan bila silamɛ bɛɛ ma ani sigida la mɔgɔ mɔgɔ ni i yɛrɛ tɛ anw ka diinɛ mɔgɔ dɔ ye sa ne filɛ nin ye ne bɛ baara kɛ armée de la fɛn fɛn ye diinɛ tagabolow ye anw bɛ baara kɛ n'o de ye tuma dɔw chrétiens bɛ na anw ɲininka diinɛ kitiw la an b'a fɔ o ye mais anw tora an ka recherche kɔnɔ bi ne ni mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kɛra prêtre a kɛra pasteur ye o n'i y'a ye ɲɔgɔn bolo i t'a lɔn mun kama an bɛ barow kɛ an bɛ kow kɛ o de bɛ ne ɲininka olu yɛrɛ ka diinɛ kiti dɔ la ne b'a fɔ o ye parce que anw bɛ o de kalan les religions comparées i m'a ye par exemple n'olu bɛ ne fɔ a fɔ ko salamu aleykum mais peut-être dɔw b'a fɔ ko ni selibali ye salamu bila i kana kanda o t'a fɔ wa mais pourtant salamu aleykum a bɛ nouveau testament de kɔnɔna évangile selon Luc ko nabi isa ko aw kana don bon si kɔnɔna tant que n'a ma salamu bila bon kan fo ka salamu bila ko n'a kɛla ka sɔrɔ salamu kandabaga bɛ yen ko bɛna salamu kanda mais ko ni mɔgɔ tɛ ko salamu bɛ segin aw yɛrɛ ma a sɛbɛnni bɛ o ka livre kɔnɔ mais comme anw b'an ta fɔ arabukan na dun assalamu alaikum arabukan tɛ wa voilà sɔnna bamanankan ye mun ye ko ala ka kisi n'a ka nɛɛma ye k'i kan donc kisi nin dɛ n'an ko ma ko la paix o de ye adamadenw kan k'o de ɲini mais o paix nin bɛ sɔrɔ fɛn min na ka teliya o de ye ala ka kuma ye o de kosɔn e ka nin yɛrɛ ka diinɛ baro i y'a kɛ mun de kama k'ala ka kumakanw lase parce que o kumakan bɛ kɛ sababu ye adamaden dusu bɛ la lɔnnikɛbaga dɔw y'o fɔ a ka kuma na a ko fɔlɔfɔlɔ ale fitinin ma ale tun b'a jate k'a fɔ ko nɛgɛ de tun ka fasa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan mais wagati min ale nana ye ko ta bɛ se ka nɛgɛ yele a nana fɔ sa ko ni ta bɛ se ka nɛgɛ yele c'est que fanga min bɛ ta la o tɛ nɛgɛ la dɛ a nana faamu tugun k'a fɔ ko ji yɛrɛ fana bɛ se ka ta faga a ko mais ni ji bɛ se ka ta faga c'est que fanga min bɛ ji la o tɛ ta la bon a nana lɔn min na k'a fɔ ko ji min yɛrɛ ni anw b'a min ni o bɛ ta faga k'o ji bɛ bɔ sanfɛ de ka na o bɛ bɔ min o nana fɔ a ye ko ji bɛ kɛ kabanɔgɔ de la a ko donc ni ji bɛ kɛ kabanɔgɔ la c'est que fanga bɛ kabanɔgɔ la ka tɛmɛ ji kan o kɔrɔ ye ko kabanɔgɔ bɛ se ka ji ta a bɛ se k'a mara a nana fɔ a ye tugun ko fɔɲɔ k'o de bɛ ka kabanɔgɔ ɲɔni ka taa ni ji ye yɔrɔ min ka ala diya ko ji bɛ jigin a nana mun fɔ sisan ko ja fanga min bɛ fɔɲɔ na k'o tɛ kabanɔgɔ la mais a nana ye tugun kuruw bɛ yen fɔɲɔ tɛ se ka kurusi bɔ a nɔ la kuruw b'o nɔ la a nana sigi k'a fɔ ko ja fanga min bɛ kuru la o tɛ fɔɲɔ fɛnɛ la mais a nana sigi k'a ye adamaden n'a ka adamadenya a ka nɛgɛ mara ka ta mara ka ji mara ka fɔɲɔ mara ka kabanɔgɔ mara ka kuru yɛrɛ mara mais a nana ye tuguni o adamaden min kɛra sababu ye ka nin bɛɛ mara o adamaden n'a sɛgɛla a bɛ jingɔ a nana fɔ sa ko ni adamaden bɛ se ka jingɔ c'est que jingɔ fanga b'o la ka tɛmɛ adamaden kan mais a nana ye tuguni jingɔ kɔfɛ ye mun ye sunɔgɔ ni adamaden bɛ se ka sunɔgɔ ja fanga bɛ sunɔgɔ la o tɛ adamaden na mais a nana ye kan ko fɛn dɔ bɛ se ka adamaden bali sunɔgɔ la olu ye dusukasi ye ani hami ani miiriya babaw mais a nana ye tugun ja mɔgɔ dɔw bɛ yen o ka ɲɛnamaya gɛlɛyara cogo o cogo hami gɛlɛyara cogo o cogo olu bɛ se ka sunɔgɔ a nana ɲininkali kɛ o nana fɔ ye o k'olu ye mɔgɔ min bɛ ala ka kumakan lamɛn parce que ko ala ko kuranna kɔnɔ walezina amanu tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub
mɔgɔ minnu n'o limaniyalen bɛ Ala ma ko olu dusukun bɛ wasa o dusukun bɛ la ni Ala ka kumakan fɔla o ye wagati min donc ale nana sisan k'a fɔ ko ja fɛn min bɛ se ka hadamaden dusukun yɛrɛ sabati k'o de ye Ala ka kumakan ye o de kama anw bɛ duwawu kɛ Cherif-la télévision kabandu ka segin ka duwawu k'a ye tuguni ka duwawu kɛ Cherif Madani Hayidara fɛnɛ ye anw ni Cherif Madani ka Hayidara ka ɲɔgɔn bi ko tɛ dɛ depuis 88 an ne bɛ ɲɔgɔn dɔn an ka photo kɔrɔ dɔw bɛ yen olu na mun yira o la donc an teri lo an baarakɛ ɲɔgɔn don an ka mɔgɔba don donc an bɛ duwawu k'aw ye a ka télévision a ye kɛ silamɛya yɛrɛ ka sana yɛrɛ drapeau ye hali bi Ala m'o kɛra sababu ɲuman Ala y'a d'an bɛɛ ma donc an bɛ min fɔ sisan silamɛw ye o de ye an bɛɛ kelen ma a bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ anw silamɛw an tɛ kɛ mazabu kelen yɛrɛ kan mais kuranna b'an bolo Ala kɛra ka tile la mazabu kun tɛ yen mazabu nana kɔfɛ de hali n'an taara ka taa mɔgɔ su don n'an bɛ talikini kɛ la mazabu kuma tɛ fɔ yen a bɛ fɔ le karisa ni mɛlɛkɛ nin ɲininka a fɔ tan mais k'a fɔ ko ne bɛ mazabu karisa kan o kuma tɛ yen voilà min bɛ yen dɔrɔn an ye kɛ silamɛ ye an y'an jogo ɲɛ dugukolo nin kan donc ladilikan min tun bɛ ne bolo ka fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna ni an filɛlikɛbagaw vraiment o de ye nin ye donc Imam hakili an ye ladilikan nafamaba sɔrɔ i ka nin kuma in na baro waati kuntagala ma janya nka a kɛra kuma nafamaw ye waati na cogoya kama kumakan dakunya laban jumɛn b'i bolo ani i ka duwawu kɛ ani an filɛbagaw ye an ka baro kuncɛw kan an bɛ duwawu kɛ Mali yɛrɛ ye parce que aw bɔra Mali la ka na anw sɛgɛrɛ yan an bɛ se k'a fɔ o kelen na kɔnɔ a ka fisa n'an ye parce que aw wulila ka na an sɛgɛrɛ an bɛ duwawu kɛ Mali yɛrɛ ka sabati an b'a yira maliyɛnw la fɛnɛ a ɲɔgɔn kɛla anw fɛ yan alhamdulillah kɛlɛ nɔgɔyala Mali fɛnɛ ka kɛlɛ bɛna nɔgɔya o siga t'an na fiyewu a bɛna nɔgɔya juguw sago tɛna se k'a kɛ mais Mali bɛna taa ɲɛ donc o bɛ ɲini silamɛw fɛ ka duwawu kɛ Mali yɛrɛ ka sabati la parce que anw bɛɛ bɛ taga mais jamana bɛ to yen parce que an denw bɛna na an mɔdenw bɛna na olu bɛna kɛ jamana kelen de kan donc ka duwawu kɛ maliyɛnw kan'u fari faga duwawu la a ye duwawu kɛ Mali ka sabati la mankan ye bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka maliyɛnw kisi a ma hali bi Ala m'o kɛ la n bɛ duwawu kɛ tuguni Ansar Dine yɛrɛ ye parce que anw bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan nous sommes les membres fondateurs de Ansar Haruna Kulubali b'o kalama Dirisa Kulubali b'o kalama mɔgɔ caman les anciens b'o kalama baara nin dabɔla mun kama ko ka silamɛya de lase donc n'a nana fanga sɔrɔ bi jamana kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu y'a kɛ o y'a kɛ ni Ala ɲɛsiranya de ye donc an b'a ɲini Alahu Taala fɛ minnu yɛrɛ fatula Ansaru kɔnɔna a daminɛ na ka hinɛ olu bɛɛ la hali bi Ala m'o kɛ la minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen bi ni kɛnɛya tɛ yen ka kɛnɛya di olu ma hali bi Ala m'o kɛ la an bɛ duwawu kɛ karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ ye ka si d'a ma si barika ma si nafa ma ka d'a ma hali bi Ala m'o kɛ la ka fɔ a ye fɛnɛ ko hadamaden ni jugu tɛ mɔgɔ min na o kɔrɔ ye i tɛ yen voilà mais a y'a ka baara kɛ Ala y'a bila min na a y'o kɛ n'a k'o kɛ a yɛrɛ ka nafa b'o la silamɛw ka nafa b'o de la a kɛtɔ bɛ nin na sallallahu Muhammad ni maa min yɛrɛ Ala ka danni cogoya lajɛ ni Ala yɛrɛ ka laɲini ye ka maaw dan k'u fara fara n'a tun ka di Ala ye a bɛ bɛɛ lajɛlen kɛ mankutun kelen ye ka bɛɛ lajɛlen kɛ taabolo kelen ye i n'a fɔ a yɛrɛ b'o fɔ a ka kuranɛ aya dɔw la cogoya min na nka Ala sɔnna ka an dan k'an fara fara k'an couleurs bɔ ɲɔgɔn na k'an ka siyaw bɔ ɲɔgɔn na k'an ka diinɛw yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na dɔ y'a faamu tan dɔ y'a faamu tan nka Ala yɛrɛ sɔnna fana an bɛɛ ka jɛ ka balo ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la n'an ye jamana kelen de ye nin bɛ nin diinɛ na nin bɛ nin diinɛ na nka nationalité kelen de b'an bɛɛ lajɛlen bolo Imam y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la Alakira sallallahu alaihi wasallam n'ale Madina a ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sɔrɔ yen nɔ a m'u gɛn o yɔrɔ bɛɛ la nka n'u sigira u ye convention k'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye pactes signé u ni ɲɔgɔn cɛ u jɛra Madina bɛ lakana cogo min na u jɛra k'o pactes signé u ni ɲɔgɔn cɛ u ye san caman kɛ ten o cogo in na munna an fana ka jamana in kɔnɔ an tɛ se ka ɲɔgɔn kun ka ɲɔgɔn minɛ n'an ka diinɛw fɔra ɲɔgɔn kɔ ni jamana kelen bɛ k'an fara ɲɔgɔn kan tuma dɔ la jamana yɛrɛ tɛ k'an fara ɲɔgɔn kan mais farafinna kelen bɛ k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nin ye maliyɛn ni ivoiriyɛn mais an bɛɛ africain de munna an bɛɛ tɛ sɔn ka ɲɔgɔn kun i n'a fɔ Ala yɛrɛ sɔnna k'a ka jɔnw kun cogo min na Imam ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ min nafa ka bon Ala ma yamaruya de ko bɛɛ k'i jugu faga ko ye sinon n'o don sitana ye bana Ala ta ma se bɛ Ala ye k'a bɔ yen nka Ala y'a to yen Ala tilara ka sijan yɛrɛ d'a ma k'a t'a faga fo ka taa diɲɛ wuli ni e ko ni mɔgɔ min ma sɔn e ye dɔrɔn k'e b'o bɔ yen e bɛ fɛ ka tɛmɛ Ala yɛrɛ la o la an ka ɲɔgɔn kun
an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn minɛ an ka bɛn sigida la sigi bɛ diya min ye diinɛ ko ta fanfɛla o ye ni ala cɛla de nka diya ye ni mɔgɔw cɛla ka ɲa n'o kɛra sigi bɛ ɲa min bɛ ni ala cɛla la o kiiri tigɛyɔrɔ bɛ yen n'an sera o kiiri tigɛyɔrɔ la ala b'o kiiri tigɛ min kan ka taa yɔrɔ min na o bɛ taa o cogoya la an bɛ an karamɔgɔ fo k'a wale ɲuman dɔn a ka nin walanda nafama in na an bɛ ala taala de a bɛ baara min na baara in ala k'a ɲɛ a bolo responsabilité minnu kalifalen bɛ ala n'o kɔrɔ jɔyɔrɔ minnu kalifalen bɛ ala armée kɔnɔna la diinɛ baaraw kɔnɔna la an bɛ ala taala de jɔyɔrɔ ninnu ala k'a ta fanga di a ma ala k'a ɲɛ a bolo a ye duwawu minnu kɛ baro laban na duwawu ninnu an bɛ ala taala de ala k'a bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛ segin k'aw yɛrɛ fana fo k'aw wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro la ye ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ ala taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu